Kana se ma ne. Kana ka tire dua si ma ne. Ina na gere ro na yele. Bintu jana ba do ngacha. Nda mi da wala ke bintu ifanta jan. Bintu. Bi ni na ma yu sa ko ni. Kamu sofu. Ela dai sira ni ne ka. Bonso. Atela don. Ada dari orang sini. Mangala, ande mangani banai gela, mangala, bana manisa, bana mani. Ngawa kale janna ngata. Kana ma miliyo. Ne re to dimina. Kana ne Dr. Sulaiman Messiani Balocho. Wa flandor ne kele ngota kebe ne kungada. Typhon officiel. C'est la magie du cinéma africain. Vous pouvez ça. What if we never barama? Walaikum salam. Ne segna na kara to godi. Wallahi ne ba ne segna. Ibe amina kira di. Ko gocha nga wakali ne matunuwa. Mai magoira kun te alalaw. O te bala wone ba. Amantoro wale na jara lai ka ba jara ne. Ne ba ne segna ba shite. Ne fuka ni walma do no ni wallahi. Ne ba ye kise koi. Isara ere te ne bolo ne ta do mina fefere di mamu isara. Te bala sa jara tikela. Ne woni la dilika mun di ma doro ki jide ga tolu. Nyame gala ni nyame amatla no. Ni mun fiye na ni chenyi akoi. Ni ka patron do. Arankini korre bine ni nche. Fe wari ko dore dilanga timi ni nche. Ani ba wajugara re. Warankini ne minna ta bora ni amasika tane jana ma yin ai ka kuma kama ya me ayim ko ayin to. Jarani. Ni warko kala do ga ko mo ko be bora kala ma. Amina fo mo ko galantigi do de. Aka jugu ko galantigi dai. Dorme mo gwaye o de ni jimbe bora kala ma. Wallahi billahi. Ko mi wal mano ki fo ki barya dala ki sara wallahi sara tene bu kana kashisa ni nyeji ce fili di soro kana kashi wallahi nyeji ce ni won ala tene ala ki sara wala mina wallahi awara kin de bala be da fuga be ne leira je na ko mai so ye ce na di ay gala di gabe ngaye ne la di ne mame wallahi ne mame so ne mame ne ba wallahi ne ku mame mais si ça ne ame to dita ne ame wallahi si ça ne ba ne ame wallahi ne ame ne kuma mais ça ne ame il y a fane ma arade wallahi be ya fane ko ya wajele flat ba ni ga wajele wallahi ande e fana ka tenne ba nyanga paran boni take kono to di wala nyane ga paran ni ko ni ne ga pani ne ni nyadro atara chere la ye ka barai papa ni ga barai mene ni nyadro abetu do nyama nga da khandron di suno ne nye dara khandron abetun ne ya fari mare wallahi be ya fari ai ne ya fari mala ga ya fambe ma injen baraji ma ne ga wakle atununi akuma ne tora bar sanala dunyo dun dai ku ibta sore be sa korori imai inana nai iyere kumulo I hakli masu I conscience maso ngitoi itara nyefe yae ne ma ke segna na ne in chen baraji so ni me ta to lita ai ni tetare wallahi ni ngoni ni to ne rebulo ya ni ngon me mfiende igan tagabulo ni tagabulo nyene maire ere ko ke ga bara shweni ni ma bara wore ni nga shweni to shweni maine ha ni ore fi ngana muni nyagami kana so nga duada fe ati fuede la sima ni geregerete ya famia bala
ni hali n'i y'a ye cɛ in ye e to yen nɔ foyi tɛ barisa ne y'a deli ni hɔrɔnya kuma ani majigin kuma de majigin ni hɔrɔnya ma fɛn o fɛn sɔrɔ suɲɛni ani ŋanamu ani ɲagamini o t'o sɔrɔ i y'a faamuya b'a la bara wɛrɛ ɲini i ka nin bara in to yen i ka n ka kuma mɛn zena ne ye kuma f'i ye i kuma mɛn i ka mɛn dɛ ne kuma mɛn mɛ ne taara dɔn ne seginna ne y'a mɛn yɛrɛ o ma ne taara ne tila ka segin yan n'i y'a ne mɛn se a ka diyara n n ye dun nin kelen n tɛ se ka n dun walahi n tɛ se ka o diyara n ye ne yafa ne ma dɔrɔn ayiwa sabu ne y'a mɛn ala ka hakili ɲuman d'i ma amina hali bi ala k'i sara quoi amina yarabi ne bɛ sira ɲɛ awɔ sira b'i bolo walahi ne bɛ sira ɲɛ ne tɛ balaji ala k'i sara denmisɛnnin ninnu ta kɛra baara ye koyi k'a fɔ mɔgɔninfin yɛrɛ baara foyi tɛ sɔrɔ e la dugu kɔnɔ ni suɲɛni tɛ a yɛrɛ ye ne ka 1000 bɔ ne tɛgɛ kɔnɔ togo togo ne yɛrɛ ma se ka kɛ ala ye k'a dɔn i ko flash Anshu. Somos. Agora foi vai lá. Aí vamos foi ter. Ne pode negar. Agora foi mais. Ite chuma na ser wakati dole ite nyangana ta kana meneme. Nya. Basi la basi ne maya du. Ma sigilandi. Aya ma se sigilangulo. Isi doni sa. Chaga fenga goge. Ako mi gogo sigila. Sigilandi kana. Wallahi. Kono para era buinati. Kini ya tundanya. Basi la. Ay basi fiti. Wo basi te. Gausu ga ko indu. Ako kamana ngabe ne na de. Ka ba gausu yere tara. Mugo ta kibaru ya don. Mugo maga wule ni me. Mugo ma foi. Ne ko ni be mi do. Ante wuli kan ko nyanyini. Ni ko ngara jora ne bolo de. Mangoro. Esige ni ko nye gansa e ble. O ma ne ma fenve ya. Oyo muni. Ne nyina na ko yi. Subhanallah. Enye na mu. Gausu ne wele bi. Gausu ne wele bi. Alhamdulillah. Ne re kun hakila. Ay wele kuma were de fo. Ay wele numéro do la. Ita nyama ga numéro nyere wele ya. Ay wele numéro do la. Awo. Ay wele bi ga numéro la. Na ay wele numéro la. Oyo bani. Ay wele numéro la. Asno ne resirana ne magoro sirana de. Ma bisila. Basi fuite gausu la. Alhamdulillah. Ne numéro. Awo be numéro ni. Na ngala jeta anta na biso. Ni ko ba kumula. Ay fuite no. Ko de jara. Ko jara. Na ngala jeta na bila. Allô? Anshu. Ay bonsoir ite. Makoro dodo. Hein? Aïe, je vous en prie tere. Hein? Aïe, on est magobe ndengere là. Hein? Je vais passer. Aïe, attends, ala ma boire kalama comment tu as passé d'abord. Hein? Tu veux donner des per... Aïe, alima tu veux donner ou le ne ko mo magobe gausu dorone là. Moi, ne ka tia de ko ne magobe gausu la ko tu veux donner c'est pardonner et fait avec ka kuma tia nous so do rebeka ni kuma ne ba kana ni kuma tia sa téléphone de gausu ma doro ko gausu ko nu ga ne ga juru sira muso ni ndere. Aïe da bala. Oh, gausu ko kan de. Allô? Oui, allô? Gausu so wo. Oui, ça va alhamdulillah. Basila gon. Ça va. Muso imbe ka mko toro ko jugu je vais donner, tu veux donner, je vais donner, tu veux donner. Ne a fa ngone mo ko beri lawo. Basi. Aïe ngao. Ça va bien. Alhamdulillah amia. Aïe basi vai tera. Ne ga Mariam dum. Abe inyere be ya no hawo. Awo ga ya boy ge wele lige biu. Awo ka telefon na telefon.
Ichero. Allo? Kulubali. Kulubali wili. Bashite. Ambe basi foi tana. Penjara ne. Kulubali ne bi fokoi. Ne bi foki barikada ki wali nyumando. Wata. O bla kana. Ini baraji. Iba kala mako wari na le bindu ye wa flati ga wari na. Mukoro msoko ni ali mabwa kala mala mi sarana. Wa fla. Kato ye. Tabarika la nyame. Itara dole barasoro. Alhamdulillah. Ni blasran do wiyo. Ikumi ga sarasoro folo. Nyame. Ajarani. Kambe ola. Nala sona wala ko kanya. Wunya na irede. Ala kantu nyoy. Ala ka barada yiwa. Kambe. Kambe gautu. Kambe goroval. Wallahi. Ala. Ni musoni ka ko yere. Je vais donner. Et toi ma foi. Nera ko akilla ngoni ka durusra musoni. Ada ga gautu frega telefon kalfan la. Oi, bitaso. Ala. Wallahi ko ni trabiliza. Ajaranya ko ju. Ni baraji. Ala kanto ni. Ala kanya. Ala ki bolo plavo. Saya kana buat kalama mje kana buat. Amina ya Rabbi. Yang wala akura ni dalen ade. Ala. Chakore kadanya. Kita sama bola ko. Est-ce que neti bla ya wa? Awon bla ya. Ala. Amina. Ni baraji. Se kale. Ala. Fonere na mekele mabli. Musorban kan sala. Kabiri kulubali tara. Abeki janto la togo mina. Abeki janto nati. Na uliga do. Tuwe do. Sarala doronya chivo. Gausu. Gausu. Sambarina. Subhanallah. Ya Sony ya sukutunga doa. Agora mama ede. Hiyo fujidu. No, don't Kan. Bram so basi. Ye bilu ko. Wasigine ko ni ni sa mambai kope. Furula foli fina bala. Bon, nous on est là, on m'a débrouillé. Kan université là. Elle est brune là. Mon tête non, c'est comme c'est comme. J'ai bien apprécié tellement que tu étais brillante. Faut-il. Comment tu veux pas me ça pour débrouiller ça. Ni baranyini ka dese, ni baranyini sina, ka nyini bolo la. Ka ko sugu bɛ kɛ kana miiri ta ko ni diplôme baden bɛ ne bolo dɛ mais baara tɛ ne bolo surtout san e yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni
Bamakɔ yan nɔ an tɛ mɛn an parents ka bilen an furu kɛra ne yɛrɛ bɛ to an ka tabali le sigida la n bɛ tɛmɛ fu ni gabakuruni ni furannaw ani fɛnmisɛnninw feere quoi o business n bɛ k'o entreprise de kɛ sinon k'a fɔ ko n ye baara yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko n bɛ sara min na kalo la non vraiment je cherche ça jusqu'à présent walahi e yɛrɛ dun j'espère que i fana i bɛ baara la sisan nɔ Kali ni diplôme ninnu bɛɛ sɔrɔli kɔfɛ e ma baara sɔrɔ dugu in kɔnɔ Gawusu ne ma baara sɔrɔ ne ye baara ɲini ka dɛsɛ walayi ne y'a ɲini ni ko ni fɔ ne la walayi ne tun tɛ da la ni ne ɲininka ne b'a fɔ ko aw kɔni aw taara Canada ni Europe ninnu ni États-Unis ninnu ka taa aw ka baaraw kɛ yen nɔ de sa aw kɛra ministre baw ye an bɛɛ bɛ yan fɔlɔ Kali ne kɔni yɔrɔ n'aw kɛra classe première ye n'aw ma baara sɔrɔ yɔrɔ an kɔni an mun ye débrouilleur ye classe kɔnɔ an tɛ kan'o fɔ sa walayi kalan kɔfɛ diplôme sɔrɔlen kɔfɛ ne yɛrɛ fana ye baara ɲini ma baara sɔrɔ donc a ma ɲɛ sa ne seginna ka taa an ka so village la Semana donc n taara n débrouiller nɔ de n kun bɛ mɔgɔ ka foro sɛnɛ de kɛ contrat la n nana to fɛnɛ na n nana muso dɔ furu muso tɔgɔ ko Mariam a kanu ne ye muso in furu ma tɛmɛ sangani kan dɔrɔn bana dɔ nana cun ne kan ten a kanu ne Gawusu sɛgɛnna sendimi bana n tɛ se ka wuli ka n jɔ n tɛ se ka foyi kɛ n yɛrɛ ye n'an ye ne ni muso ye san damadɔ kɛ ten ne bɛ muso de kɔ la Silame jamau, tira mama tu ya foye. Wanga nyuma ke, don't l'abandon. Wanga nyuma ke, don't l'abandon.